Balima Anyokma très urgent et très grave. Maliens bien lundi 6 juillet 2026. Maliens ane fisiko kunguna nyenye mena tien de fo Maliens bengena. Anga sorasu ani irisu ni erebele munube ane fils tero. Nous avons ko Front de libération de l'Azawad. Maliens munde be ane fils mena tien de fo Maliens bengena bi. Nga soutien be armée malienne. Maliens jigla tike kodo de kera haramaden. C'est-à-dire que haramaden ga ntaramba nyafo chogom kwa haramaden re kire kamuruta kire kono fara Mali ka anefisiko kerodi. Maliens et Front de libération l'Azawad mogo utara uye anefis encerclé. Mali sorasu be anefis. Mali sorasu be kangono anefis mega kuma fa oromina. Mali sorasu be yende. Ou keleme ka Mali sorasu encerclé di. Mali sorasu ni irisuga sorasu be anefisi kangono. Erebalu tise kula sorafu ka bo. Mune be koke. Minisma kume Mali la wakati na minisma ye kande kan bunker la majo. Inafo Iranien keleme kuga maramafen dugo jugoro chugo minde. Minisma keleme ka anefisi kanke o chugwadla. Ka bunkerize. Donc maramafen te e tero bolo muma sara to be saka Mali sorasu la soroi. Mais ou keleme ka yoro de encercler. Ay kuma ina mume dogo la mena tien de fo onyana. Maliens ou keleme ka yoro encercler di. Ni Mali armée tora irisuga sorasu ka toyi. Dumunima na femana ube obligé kouera randi tero ma. Irisu ya tentative ke. Moene se ou tungara dusu kasi bi Maliens. Angas convoi de wula gawo kabe taga erebelu koku bunte. Uka video manu ndia tarakata bla uka pazu sanfe. Ko ambe ka ta ukama. Eka ngata mogomin kama. Sutrate Mali kofoila. Hani sogora kuluba. A information mena bebe ba kalama. Odo koso ni fanga infiltrer la beke tandi. Anga surasu ni irisuka surasu de wula gawo ka convoi wuli video manu be ka commentaire ke fambe ka wula kamena tu kama. Mogon ya ambiskade da ka irisuka hélicoptère ka jigi uye cheni mu douanku netenanda douala a video be. Wallahi ne irisuka pilote irisuka avion bolla uye image do ira. Ah, no kara tien ne segu tukara ne nyaji bora. Kara ma demine ka a fagal qualité do kara ne sara kwa. Kana surasi do mine o kanga président ere baneni o bekara. A video be o menetaji. Maliens. Mogo do de asimi gota no te se communication ne afangu te se communication na. Avec la communication mike wallahi billahi abeka Mali arme abeka andone di fakalima mogo chama bonanu ni labi a video be o ne netaji uyanga arme repousser ka bo anefis deux fois arme be ki fasaja parce que anga surasi munu be anefis ça dit danger ere yoro jume Maliens anga surasi do de be bunker kono anga surasi badin de be anefis bi na fo point stratégique de be anefi abina fo sa nie kati mino oye bamako mineli anefi ni gaobe tindi anga surasu wula sutara la ko be bo gawo ko kata anefi aye ne ka kumaka ne kumba kalama wallahi ne masonga ne ma video kala munu ko kolu de faso de nyuma unye o le taranga surasu exposé kata blau ka pajuka ko combat daminana ube ka nga surasu yoro ira ube ka nga convoi filmer ko ira et réseaux sociaux ka ko anwula kabe ka tu kama mogo nu fana ambiscade da wo de ke citerne ko la nga citerne chama jenna uteke nya ola wallahi ni Mali surasu na masimi ganga bo fanga la mone ubo be fanga ko beba me ka tien de fanga bi a te fendon ani fendon balu de be ka barake sutra tanga ko foi la blé anga surasu exposer lembebi sutra foi tebi surasi munu be anefis erebelu te se kusoro tant que nous dumunu keni bu bolo erebelu te se kusoro de teroto binaka mogo te se kusoro ngo tienfo irisu ka surasi baden de be kangono
kain minisma de kainjo yani minisma ka bo minisma de kainjo ou be minisma ka kande kono minisma e kainjo ka bunkeriser de c'est à dire que ka bunker de kala marama fente erebelu bolo mu mi se ka bunkerin ci anga surasu dugolembe bunker de kono erebelu kelembe ka encercler oh ni ye combat erete ka double ali shuina ali su temelena dimanche su fe ka dugu je bi lundi la combat kumbe ka ke ali bime ka kuma forna combat be ka ke oroina erebelu nunu ka renfort be ka bo dien selege nan nakana mali be ki fasaja nanye anefis perdi o koro ka fo naman kolosi ambe gawoni tomutu perdi nanye anefis perdi o ye sira de daelele erebelu nunu bulu kata gaw fana attaquer ou fasa jalembe anefis kan ou te ka rekile de virement fen mana fo yana ko anefis be mali armée bulu ko mali armée be ka contrôler ngalondo ne mali armée be mais ou encercler le ndu mo ni anefis yoro be mine mais ou tse ka kane mine parce que kan bunkeriser le ndu parce que ni be bunker kono mo gombe kana e ba tigi e ma tigi te e donc erebelu keleme ka yoro encercler di ou be fait de kongo kanga surasu segen mino ku segen pour que ku yere arandi voilà erebelu ka stratégie ni di ou be kani jeu de ke irisu be ku seko ke amba foko bravo aux soldats russes mali surasu abe ka seko go au bravo anga soutien ba wiye mais mon kera au exposera di parce que virement munu ngo koluwe asimi devasita bagay ou bol de bora kaira ka foko au ka be ka taka ko ravitaillement be kana à chaque minute ou be publication doke ol de ko ambe ka taka ko renfort be ka bo depuis renfort be ka wuli gawo ou ya bla réseaux sociaux ka ne kashiradi o renfort tatola Uyo moko chama fagola de. Munu me ka foko anefis bambulo, anefis tambulo de, anefis be erebelu de bulu. Mais pas 100% parce que Mali sera soubi. Stratégie du même sans. Ou be combat ke ou fasa jalendo. Ou ya avion erejigi, ou ya hélicoptère kelenji. Mogombe ka avion jeni, mogombe ka avion boli ou ya tiki nyanama de jeni. Nye imagine mouye de. Ou ya imagine do kenigira ko pilote de jeni Sicilien dans les fleurs. Wallah yanga avion bulla mogo ba avion ngono ya befaka uye mu irade uye imagine nganira ntaro ni fake do mais avion keni jigina uye tiende avion bolla keni ugo kuyo faka uye imagine do ira kuyo avion mais avion keni jigili e tiende uyanga avion goshi kala jigi duguma uye tiende awa aran forbu bulo yoro ndaka bo aklima angeni be kan sego ke oh ala de bise ka seba di ne ka nga soutien be mali surasu ye ne ka do obuyi mais me mu fonyena nye depuis ama wuli ne video ka bet le sababo ngo combat be na damina teme mali surasu be kula ben tero be kula ben ngo combat be na wuli nya fonga video la ngo Asimi Goita andi be na taka wari ngini yoro la ibe do ngini fani bafe ni dembe du kono ibe yafa deli denfe kana to ni be kata ko gelena namara doka ke iko ni namara kereko abika ko nakashidi nya fado malien be serengo Asimi Goita mogo munu fleni nolu be ka ankelebi u kelente ni marfa tigo yerma marfa ci nyogona ka nyogon fafa ka nyogon bafa ka nyogon kabila ufa olu de tlara ka yafa nyogon ma fe jumbe die kono ka marfa ci nyogona ka nyogon teru fa ka nyogon balma ufa ni marfa tigi nunu yafara nyogon madi parce que nous tlalendo ou tese auna olu be di tege di nyogon ma kana an kele eko ke masake di Mansake mi ayi ne a tout état nemu orgueil mal placé c'est-à-dire que naloma c'est-à-dire que nyaramaden nalona katla ka jugu atoro abe duguchi asimita ode analonendo awaka jugu c'est-à-dire naloma juguma I kana soyeno ka je nino jarabi faka sara asimbe ka yere de détruit asimi kleme ka yere bla tubi daga de konate na seo to utar sura suba asimi gene da fa yana pa atese mun kera anefisi atese kala kale ne kan tena fo ma betla ka ba kala ma mun kera malo min daran ka mi c'est que comme min daran ka anefis est-ce que de la ka da mali armée kan folo
je doute fort. Quand ça doit être mais hali bureau surasu mine. Ka filmer fana. O bera vidéo nous doit be bamako kono. Waru be dolu waru be boka galon tege. U ko tukuni ko iya dagali kan che fana sara. Te binaka moko ko che to la de. U ko iya dagali kan che fana sara. Ntaro no che de. U rama be nyongo. U galon tege dama wodi du. Donc u ko ni che ko iya dagali kan che ko ni sara. Binaka moko uye miu ka fendo semaine u ka porte parole do be ka boko che ta la ko ni che balolindu. Ntaro ni che do de. Ah ko irisu ye ni che faka. Irisu ni Mali armée u ko ni che faka. Tero ko tien ta la ko che balolindu. Oh John eta tien ne to donde. Ani son jalimba be ko ni che sara. U klara ka fo ko ni che masa. Shala ta kara galon tega drondi. Abe ka fe fo fa ben galon. Negani ere mumbe ane fisiko la. Ane fisiko soit parce que ne kuma do me ko irisu yu den ka Algérie wele. Ko Algérie ka kuma erebelu fe wala sa olu bi se ka bo fere de be ka tege Mali sorosu bi se ka bo ane fisika anya ane fisi perdi ntendo ko wala de anye ane fisi perdi complètement ambe woro na kubi ndaro namba soroshinde mene kuma kelen ken fasi mingena tange ben le cerveau be ka kashi kasola tange arasbat be ka kashi kasola tange orosu poivron be ka kashi kasola Assimi Goïta ni ala yi sago dima okoro ne nyama dengi tanke orosu poivron nbe kashila kasola arasbati be kashila kasola ben be kashila clément be kashila ngalonka awa koloside begi koloside nama koloside ro ba fo ko munu be réseau ka ko lebe ka to kolte parce que o be ko munu sando be munu salo jakman salo na sa soni dro be posa ka galote ka ndoro mo dola ay politicien be ga be don kasola mutaka tal te blé chogal be kasola mo shima bali sauf la boli kene fle ay ta anefisi ay ta libéré anga sorasi bade ne be bunker kono Assimi Goïta ni ko soro ti responsable parce que ika beti dinga ika orgueil mal classé laga toya o de bena to be ka jamana ndabla nya kuma fo malon nyana de tant que orosu poivron ne be ka kasi tant que arama galon ne be epic Mali sorasi tlanche be aya be don kasola. Mais amena vidéo flana amena détail chamando kan nga deuxième vidéo ke parce que au fana révélation ba de bi Malion anefisi yere ko me ka anefisi mbora ka segere de fo onyana ala sago au sago ni ne ken be ka anefisi pendant que ube galonte la réseau kan ne fle ka réalité de fana anga sorasu be anefisi tien de du Mali sorasu be o tien de irisu ka sorasu be o tien de irisu ya Algérie deli Algérie kumana erebelu fe ugo kuta bla ko parce que ko kidal tala ko irisu yolu janfa kute irisu to ezina irisu be bunker kono u dogolembe bunker de kono ina fo Amérique kuma ka Iran frappé wakati yar Iran ga marama fen chama ngudogolembe bunker chama ngono wolu fina tabeti donc fo misilité erebelu bolo mo mise ko bunker chi amba fo ko alhamdulillah fo kente sura sula mais na ye shini teme numa dumunu soro o be buko tugu yera di erebelu ma de erebelu fana be ko fere de fana tege onu ya ne fisi soro doro ga o sra dalali abina fo ni be fera ba mo mena ikata katimine o te ba mo ibolo a bon ane fisi ni ga o be tindi mo gon ko kuta dabla de mo gon ko ku be Mali noro be mine o de ganu kuma bi ala sagaw sago akambe